Nka e ko kojugu bɛ ka anw kalan yan fiyewu, ko ni karamɔgɔ tɛ maa o maa la, ko waati bɛ k'o tigi karamɔgɔ ye. Falaye, n'a fɔra ko mara, fɛn caman bɛ mara kɔnɔ dɛ. Mara kɔrɔ tɛ du dɔrɔn, mara kɔrɔ tɛ den dɔrɔn, mara kɔrɔ tɛ muso bɛ n bolo ye, mara kɔrɔ tɛ n ye jamanatigi ye. Mara kɔrɔ i bɛ sigi yɔrɔ min na, mara kɔrɔ du min jɔlen don i bolo, mara kɔrɔ i ka kin bɛ cogo di, ji bɛ tɛmɛ a fɛ cogo di, siraw bɛ cogo di, yiriw bɛ cogo di, baganw bɛ cogo di, kungo bɛ cogo di, falaw bɛ cogo di, jitɔnyɔrɔw bɛ cogo di. Falaye, anw ka jamana kɔnɔ yan bi, Falaye, tuma dɔ la ne bɛ n sigi ka fɛn dɔw lajɛ, n bɛ n da de. Mali de kɔnɔ, Falaye, san o san ko jiwoyo taara ni maaw ye danganda la, ji maa jigin, olu maa kelenw bɛ t'u sigi yen tuguni. San bɛna na tuguni, olu maa kelenw bɛ cɛ ko ka t'u bila ekɔliso kɔnɔ. Falaye, e hakilima yɛrɛ bɛ se ka ban dugu kɔnɔ ka dɛsɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu mɔgɔw sigiyɔrɔ la wa? An ka jamana kɔnɔ bi, a bɛ fɔ min ma ko ka sigidaw sigili cogo sigi sen kelen ka, Falaye, Mali bɛ 41 de la bi a ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Yɛrɛmabila kɛlen don ka dugubaw fa, dugubaw kɛra bɛɛ sigiyɔrɔ ye, kinw bɛ ka sigi sen kan fan bɛɛ fɛ. Bamakɔ, maa 2 ni 3 mana sigi yɔrɔ min na, bɛɛ bɛ taa fara olu kan ka sigi yen, olu b'o kɛ kin ye. U b'u sigi yen, u bɛ ji sɔrɔ cogo di, u bɛ kuran sɔrɔ cogo di, u bɛ lafiya sɔrɔ cogo di, mɔbiliw bɛ s'u ma cogo di? Nin si ɲininkali tɛ kɛ. An y'an sigi, mɔgɔ wɛrɛw bɛna n'u sigi. Bamakɔ bɛ ka bonya, Falaye, hali fɛɛrɛ tɛ yen k'a fɔ ko plan dɔ filɛ nin ye, Bamakɔ bonyali plan dɔ filɛ nin ye, ni ninnu taara sigi yan fɛ, an bɛ ji s'u ma cogo di, an bɛ kɔlɔn. Maaw de bɛ t'u sigi, a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ ɲini olu ka sigili, u sigilen kɔfɛ. An mɛnna nin de kɔnɔ. San o san jiwoyo bɛ taa ni maaw ye, an bɛ tila k'u lasegin ekɔliso kɔnɔ. Ni samiya banna, u bɛ sigi danganda la. Ɛ, nin bɛ se ka kɛ kow kɛcogo ye wa? Miiri ani hakili jagabɔ, o baara minnu kan ka sigi sen kan k'an ka dugubaw kisi, an sera o waati de ma. Falaye, min ye Isa Kantɛ ye, ale ye jateminɛli kɛ, ka kiimɛli kɛ, ka ɲɛfɔli kɛ an ye k'a fɔ ko an filɛ fɛn min na nin ye, ni bɛɛ b'i yɛrɛ ɲininka nin ye mun ye. Falaye, dɔwɛrɛ tɛ dɛ, mara kɛcogo don, sigi kɛcogo don, sigidaw kɛcogo don, jamana yɛrɛ kɛcogo don. Maaninfinw olu tali n'u u bilali n'u sigiyɔrɔ ko n'u ka kow sigicogo bolo kan, a ko ko o de don bi an ka jamana kɔnɔna na. Wa min ye fɛɛrɛ ye k'a fɔ k'o t'a la wa, abada lezi. Bamakɔ n'an ka dugubaw bɛ ka bonya su ani tile, kinw bɛ ka caya, yɔrɔ bɛ sigi tuma bɛɛ, maaw bɛ bali ka u ye. Nka mun y'a la jɔrɔna ye? U bɛ ji sɔrɔ cogo di? U bɛ saniya sɔrɔ cogo di? U bɛ lakana sɔrɔ cogo di? Ɲɛgɛnnataa bɛ kɛ cogo di? Nin bɛɛ lajɛlen ye ɲininkaliw ye minnu kan ka jaabi. Duguba kɔnɔna na, min y'u ka mɔbili kow ye, o bɛ cogo di? Mɔbili bɛ se k'u lasɔrɔ cogo di u ka sigidaw n'u ka taabolo n'u ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na? Isa Kante ko ko fɛn o fɛn filɛ ka kɛ nin ye bi an ka jamana kɔnɔ, ko ko tɛ ko ko min ni fura tɛ se ka sɔrɔ a la. Salenkura kuluju waleya min kɛra yen, k'o man ka bali maa la, Falaye, sabula ko minnu bɛ kɛ anw fɛ yan, anw bɛ ko caman de da Ala kan. Ala sɛgɛnna an bolo koyi, an yɛrɛ ka ko an y'a bɛɛ kɛ Ala ye. Suguninkura jenina siɲɛ joli, suguba jenina siɲɛ joli, sow bɛ dafiri siɲɛ joli, jɔnni welela ka kiiri, jɔnni welela ka ɲangi, mun yirala mɔgɔw la k'a fɔ karisa ninnu de ye nin kɛ? Sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ, bere jumɛn cira u kun? O tɛ kɛ anw fɛ yan, Falaye. Zomisɛnnin o bɛ minɛ, o ka kiiri jaabi tɛ fɔ maa ye. Polisikɛ dɔ yɛrɛ ko ma, Falaye, k'olu ka yɔrɔ la, k'olu ye zominɛ dabila koyi. Ɛ, n'i ma farati, u bɛ t'i faa o. Ɛ, olu b'u minɛ ka taa n'u bɛ tila ka bila. Ɛ, i y'i t'o la, e bɛ burusi kɔnɔna de la yen. Ɛ, e yɛrɛ ka lakana ko, c'est pas i yɛrɛ t'i i yɛrɛ cogo dɔn. Bon, dɔ ka taa baga i ma ka fɛn dɔ k'i la ten fu la ten. Sanubɔyɔrɔ ninnu ko ma nɔgɔn ne, Falaye. Sisan, min kan ka sigi sen kan, an ka marabolo ɲɛmaaw, n'o y'an ka mɛriw ye, olu de kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Nka maa jumɛn bɛ kɛ mɛri ye anw fɛ yan? Fɛɛrɛ jumɛn bɛ mɛriw bolo Dɔnko ni seko jumɛn bɛ u la? Jamana b'u dɛmɛ ni mun ye yaasa sigiw ni sigiyɔrɔw ni maaw ni maaninfinw taa ni ka seginw bɛ se ka nɔgɔya cogo jumɛn na? An bɛɛ tonnen don ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan. N'i tura maa min na ko aa k'u bɛ k'u dayirimɛ de ɲini, an dun y'a fɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ dayirimɛ ɲinina ye Bamakɔ. Duguba n'a sigikan n'a sigicogo de don. A tɛ se ka kɛ ten ko maaw b'u ɲɛ munumunu a la k'a ko to ten. O la sa, fɛɛrɛ de kan ka sigi sen kan yaasa an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na, waleya minnu filɛ nin ye senna nin ye, fura bɛ se ka sɔrɔ u la cogo di? Marabolo tɛ Mali kɔnɔ bi Falaye, sigida tɛ Mali kɔnɔ bi, kin tɛ Mali kɔnɔ bi ko jiwoyo tɛ taa yɔrɔ min na, jinɔgɔ tɛ taa yɔrɔ min na, kuranko dɛsɛ tɛ yɔrɔ min na, jiko dɛsɛ tɛ yɔrɔ min na. Maaninfinw olu ka lakana ko sigilen tɛ sen kelen kan. Bɛɛ lajɛlen bɛ démerde la, setigiw ka sobaw jɔlen don, olu bɛ tɛmɛ wuluwulujiw la ka taa don o kɔnɔ. Maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ sigilen don k'olu kan ka se ka sigida lakana, olu yɛrɛ dɔw t'o kin yɛrɛ kɔnɔ. Maire caman tɛ a ka dugu kɔnɔ dɛ Falaye, u bɛ fan wɛrɛ de fɛ. Ni ko kɛra k'a ye maire wele ka na, maire yɛrɛ tɛ yen, o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di? Mara kalifalen don ale min na, a jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye a ka sigida lakana na? Sugu kan ka sigi cogo di? Sugu kan ka fɛrɛ cogo di? Se jumɛn dilen don ale yɛrɛ ma yaasa a ka se ka nin baara ninnu kɛ? Mali la san o san, degun kelen minnu bɛ an da la, olu de bɛ taa ka na. Samiya n'a ka degun, tilema n'a ka degun, fonɛnɛ n'a ka degun, fura jɔnjɔn tɛ sɔrɔ a la. Mun na Falaye? Sabula maaw sigikun u tɛ a dɔn. An bɛ minnu ta ko mɛriw, an bɛ minnu ta ko dugutigiw, an bɛ minnu ta ko kɔnseyew, an bɛ minnu ta ko mara ɲɛmaaw, an bɛ minnu ta ko olu y'an ka ko ɲɛnabɔbaaw ye Falaye, olu bɛna na u sigi u ka sigiyɔrɔ nafa a n'a tɔnɔ n'a tɔnɔmanda kama ka tɛmɛ baara kan. A mɛri ka dɔgɔ min bɛ yaala ka komini kɔnɔ ka yɔrɔw lajɛ dɛ. A sigida ɲɛmɔgɔ ka dɔgɔ min bɛ wuli ka munumunu saalo kɛ k'a lajɛ degun min bɛ yen. Wa don o don dun, mɔgɔ kura de bɛ na Bamakɔ. Don o don dun, mɔgɔ kura bɛ na an ka dugubaw kɔnɔ. Olu bɛ sigi cogo di? Sugu bɛ fɛrɛbɔ cogo di? Suguninkura ta k'a lajɛ Falaye, maa si tɛ se k'a fɔ k'i ma Suguninkura ye degun kɔnɔna na. Ɲɛmaaw y'a ye, kɔmaw y'a ye, sigibaw y'a ye. Jamana ɲɛmaaw kan ka fɛɛrɛ de sigi sen kan bi ni yɛrɛmabila min bɛ yen, a ka se ka ban. Jamana yɛrɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Lakɔlɔsili min ka kan ka kan ka sigi sen kan cogo min na, o k'o sigi sen kan. Min ye sugulamaw ye, u sen ka don ɲanginiw la, a ka da yir'u la k'a fɔ nin ko in bɛna kɛ aw de kama, aw yɛrɛ ka sɔn a ka sigi sen kelen kan. Falaye, min ye mɔbiliw ye, olu ka se ka don, baarakɛlaw ka se ka don, fɛɛrɛkɛnɛw ka se ka sigi sen kan. Min ye kuran yɛrɛ énergie maaw ye, olu fana ka to ka t'u ka yɔrɔw la kɔlɔsi. An ye nin câble don yan, an ye nin fil don yan, sapeur pompiers ka tɛmɛ yɔrɔw, min ye dugudenw yɛrɛ ka se ka lafiya, sugukɔnɔmɔgɔw ka seli yɔrɔw n'u ka lafiyabɔ yɔrɔw, a bɛɛ lajɛlen kɛnɛw ka lajɛ ka lakɔlɔsi. Nka a ka yira fana k'a fɔ n'i y'a kɛ ka ɲɛ, a banna, nka n'i m'a kɛ ka ɲɛ, ɲangini bɛ yen. An kan ka min sigi sen kan ka se ka nin ko bɛɛ ban pewu, o ye ka jɔyɔrɔ di maaw ma, maa minnu bɛ yen n'u ye sariya mun ta, u b'a bato. A bɛ kɛ minnu fana kun kan, a ka ɲɛfɔ u ɲɛna, u ka sɔn k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka nafa de bɛ a la. Ko jamakulu jɛlen de bɛ bi fɔ Falaye. O bi tɛ fɔ fiyewu maaw kɔ kan dɛ, a bɛ fɔ u ɲɛna de. I sigilen don sira kan, i sigilen don tɛmɛyɔrɔ kan, i sigilen don jitɔyɔrɔ kan, aw ka fil min filɛ nin ye, a man ka tɛmɛ nin kan nin dugu in na, nin tɛ se ka kɛ tan, nin taasira in ye nin ye, nin ye nin kɔ sira ye, nin ye nin ba tintin ye, nin ye nin kɔ tintin ye. Falaye, babolo ni babolo ni babu nɔnfɔ ni ba kungo kankan bɛɛ lajɛlen fɛrɛlen don Bamakɔ kɔnɔ yan. Ɛ, so min binna, a binna min? A tɛ kɔ tintin de kan, a bɛ kɔbolo de kan. O baji tɛmɛ sira bolofara dɔ de don, a b'o de kan yen. Ɛ, jɔnni y'a di? A tɛna f'i ɲɛna ko maire dɔ y'a di. Wa fɛn bɛ k'an an ɲwari, bamananw ɲumanna k'an ɲwari, k'an dɛndɛn, o ka jugu a tɔ bɛɛ lajɛlen Falaye. O ye balawu ni kasara ni tasuma de ye. Station minnu jɔlen don an ka dugu kɔnɔna na, ha, Ala k'a n'a cɛ janya dɛ. Ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ Falaye. Tiɲɛ ye kelen de ye, sariya ye kelen de ye. Min man ka kɛ yɔrɔ min na, e kaburudo yɛrɛ la, u bɛ ka taa station jɔ yen. Kaburudo station, station fila i b'a tugulen ɲɔgɔn na Bamakɔ. Maaw ka du b'a kɔfɛ ko maire y'o papier di. A fɔra fana k'o fana kɛra sariya la. Ne kɔni hakili la, jago sariya dɔ ye fana ye ni e bɛ nin kun in na fo kun wɛrɛ. Falaye, an bɛ jamanaw dɔn bi, olu ka station bɛɛ lab'u ka dugu kɔnɔ ka taa n'a ye kilomɛtiri 50. N'i bɛ taa taji ta, i bɛ taa ta, i bɛ sɔrɔ ka na don dugu kɔnɔ. Taji butelinin feereli dugu kɔnɔ, u y'a kɔn. U m'a mɛn dɛ, u y'a ye de. Anw fɛ yan bi, maa tɛ se ka se maa ma. Bɛɛ ye kama ye, maa si tɛ sɔn sariya ka boli a kan. N'i ko i bɛ ko ta o taasira fɛ, anw ye ninnu ka mɔgɔ ye, an ye nin ka maaw ye. Jamana tɛ se ka sigi o de kan mɛnɛ. Ni min fɔra, fo maa de ka sɔrɔ min b'a lawaleya. Suguninkura cili ni sisan cɛ, mun ma fɔ? An bɛna n'a lajɛ, an bɛna na kuma. Hali bi mɔgɔw kumunen sigilen don Suguninkura la k'a jira k'a fɔ k'u tɛ wuli ka b'u nɔ na, k'u b'u ka feere kɛ. Sabula mun na? Sariya de tɛ yen, dannamaa de tɛ yen. Ni dannaya tɛ fɛn fɛn la fala, a tɛ se ka taa ɲɛ. N y'o de f'i ɲɛna o don ko bɛnkɛ ka kuma na, aw kana maa bila ko kunna, maa min tɛ kow ɲɛdɔn, parce que n'ale bɛ yen ee, ayiwa, an kɔni bɛ min fɔ ka bɔ nin kuma in kɔnɔ, an ɲɛ bɛ mun na an ka jamanaw kɔnɔna na, an ka sigidaw kɔnɔna na, an ka dugubaw kɔnɔna na, Ala latigɛ tɛ dɛ, maaninfin ka ko kolokololen don. A tɛ taa min kɔ, o ye ɲangini de ye. So tɛ man ka jɔ yan, so tɛ jɔ yen. Gwa man ka turu yan, gwa man ka turu yen. Yan ti maa sigiyɔrɔ ye, yan ti maa dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye. Maa min b'o baara kɛ, a fana ka tilennen, a ka kɛ maa tilennen ye fala ye. Ɛ, Bamakɔ lajɛ, décision tara 2024 ko ka garabaliw wuli. Sisan négociation bɛ ka kɛ ko ka garabaliw to yen hali bi, ko sinikɛnɛ garabaliw ka wulili ye sinikɛnɛ de ye, le 25, alamisa nata in. 2024 décision tara fala ye. Maa ma labɛn o, mun labɛnna k'a yir'u la k'a fɔ karisa, an b'a wuli ka bɔ yan nka a bɛ taa sigi yan fɛ? N'i bɛ maa wuli, i bɛ sigiyɔrɔ de yira a la, i b'a labɛn ka fɛɛrɛw tigɛ. N bɔra ka min f'i ɲɛna sisan, ji bɛ yen wa, ɲɛgɛn bɛ yen wa, yeelen bɛ yen wa? Maaninfinw de don, feerelikɛlaw de don, adamadenw de don. U bɛ taa kɛnɛ mun kan, e y'o labɛn fɔlɔ wa? I b'o de labɛn, i bɛ sɔrɔ k'a fɔ karisa, a bɛ bɔ yen, a bɛ taa yan fɛ, a bɛ taa sigi yen, a b'a dayirimɛ sɔrɔ yen, maaw b'aw sɔrɔ yen. Nka o ma kɛ, suko ni dugujɛ kɛ, a y'a ka minɛnw cɛ. Non, hali sotigi, n'i bɛ maa labɔ i ka so kɔnɔ, i bɛ délai d'a ma. I ta i ka so ye dɛ, nka sariya b'i yamaruya i ka wagati d'a ma, a k'a labɛn ka bɔ. Hali huissier, a taa maa gɛn ka bɔ, hali n'a sɔrɔ i ta y'i jo ye, a b'a fɔ ko an ka wagati d'a tigi ma, a k'a labɛn, a bɛ sɔrɔ ka bɔ. O don ko n y'o de fɔ bɛnkɛ ɲɛna, n ko ale ko muso ɲɛji bɛ ka bɔ. N ko bɛnkɛ, huissier tɛ taa ten dɛ. Huissier, a dɔgɔyalen ye dɔgɔkun kelen ye kɔni, a dɔgɔyalen ye dɔgɔkun kelen, a bɛna sɛbɛn d'i ma. Ɔ, dɔw yɛrɛ la yɛrɛ, a bɛ se ka kalo kalo yɛrɛ d'i ma fana yɛrɛ. Sɔgɔmada in na, an b'a fɛ ka nin fɔ fala ye, sabula an ɲɛ bɛ mun na, baara dɔ sigilen don sen kan gouvernement fɛ, u bɛna na wuli ka jɔ kɛ. Nka an b'a ɲini u fɛ, u ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye. Lotissement ko minnu bɛ sen na, u ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye. So minnu jɔcogo man ɲi, sigiyɔrɔ minnu man ɲi, sira minnu kan ka bɔ, u k'u jɛkulu jɛkulu ɲɛmaaw wele k'a ɲɛf'u ɲɛna, an bɛna nin ko in daminɛ. U kana girin ka taa kɛ dɛ, o fana ye mankan de ye. A karisa, aw ka sira min filɛ nin ye, san wɛrɛ janvier an b'aw wuli. Ni min bɛ se ka sigiyɔrɔ ɲini a yɛrɛ ye, k'o ɲini a yɛrɛ ye. Nka kɛnɛ dɔ labɛnlen filɛ yan fɛ, ni maa min bɛ se ka t'i ka bugusuga turu, i ka taa turu yen. Karisa, aw filɛ nin kɛnɛ min kan nin ye, ji tɛmɛ sira don, an bɛna cili daminɛ juin nata in, a ye fɛɛrɛ tigɛ, aw ka wuli. Nka maa kana taa tracteur jɔ maa ka du la fala ye k'i to a kɔnɔ dɛ, o fana man ɲi dɛ. Sɔgɔmada in na, nin y'an ka cadeau ye k'a di minisiri min bɛ dugukolo, ale yɛrɛ a tɔgɔ dɛ, jɔn de don? A e to tɛ sigida lakana de ye, ale ye sigida lakana de ye. O madame Doumbia ye sigi, o ye kan bɛ madame ma, madame ye sigida lakana de ye. Jalamugutigi dɔ kɔni don, a jalamugutigi dɔ don dɛ, fala ye. N kɔni a tɔgɔ de, est ce que Abulaye Ture de tɛ ou bien Imran, o kɔni dɔ don, hɔ, dɔ kɔni don, jalamugutigi dɔ kɔni. N kɔni b'a dɔn Musa tɛ, n bɛ Musa dɔn, alhamdulilayi tɛ, dɔ in don, Imran don. Awɔ, ale de bɛ dugukolo ni fɛn kunna. Donc nin y'a ka cadeau ye sɔgɔmada in na, a ka wuli k'i jɔ. Baara minnu b'a bolo, a kana girin ka taa dɛ, a ka taa an bɔ a kalama fɔlɔ k'a fɔ an ye, an y'a labɛn, an natɔ don. Sinon hali u bɛ ka lotissement ko daminɛ o, u ko an ka taa an tɔgɔ sɛbɛn, u ye ɲɛfɔli k'o la, u k'a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ten. Nin y'an ka cadeau ye ka da ale ma sɔgɔmada in na, a k'a minɛ cogo ɲɛ han, parce que an ka cadeau ninnu sanama ninnu, han, voilà.